Renouveau télé la jabagaw aw ni sogoma Mali kono ani Mali kokan an kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ fo an b'a fɔ aw ma k'aw ni ce aw ka danaya la Renouveau télé ale sugantili la Renouveau sɔgɔmada kunnafoni ni y'o kɛnɛ sigitɔla ye. Nɛgɛ kaɲɛ 7 o tɛmɛna ni sanga 17 ye studio Bamidaw kɔnɔna la Renouveau matin jamakulu nisɔndiyalen bɛ aw bisimila ko kura sɔgɔmada in na i n'a fɔ don tɛmɛlenw na aw ka kunnafoniyaw kunfɔlɔw a bɛɛ dalasalolen no an bolo yan nɔ kunnafoni sɛgɛsɛgɛlen sanuma ka di aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan o la solikawuli kɛbagaw ni an sigira nin kɛnɛ kan an bɛ fɔlɔ ka aw de fo sabula solikawuli tɛ baara nɔgɔ ye cogoya si la nka aw minnu bɛ solikawuli walasa aw ka se ka aw ka kunnafoniya kunfɔlɔw lasɔrɔ an ka foli bɛ aw ye maa minnu bɛ sɔgɔ anw na sɔgɔnaw la aw bɛ fo minnu fana bɛ kɛ u ka baarayɔrɔw la n'u ka telew bɛ Renouveau la foli belebeleba bɛ di olu ma an lamɛnbaga jamakulu an tɛ ɲina aw kelen-kelenna si kɔ radio Renouveau lamɛnbagaw aw ni sɔgɔma minnu sɔgɔlen no anw na an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ ni o bɛ Renouveau FM Renouveau télé page ko fɔ an bɛ abonné kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo ko bɛɛ k'i bisimila bi alamisa décembre kalo tile 16 Renouveau sɔgɔmada kunnafoni ale kɛnɛ kan an ka dibila baara kɛbagaw an bɛ foli belebeleba di olu ma bi sɔgɔmada in na olu minnu ye labɛn bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min b'a to aw ka se ka ja ɲuman ni kumakan ɲuman sɔrɔ k'aw to fo aw jabala la studio Bamidaw kɔnɔna la anw ma fila bɛ yan nɔ sɔgɔmada in na Amadu El Konare ale ma se ka kumaso la sɔrɔ o la Lamusa Sanogo Lajos ale bɛ yan nɔ walasa ka se ka o jigiyaw ka olu fa Lajos ni sɔgɔma. Bozomuso an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka lamɛnbaw fo Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔkan ale ni filɛlibaw ka f'u ye ko an sigira kunnafoni ko kunkanko kibara kɔnɔna na Renouveau matin kɛnɛ kan ka bɛn ni waati cogoya ye i n'a fɔ bozow bɛ soli ka wuli cogo min na. Lajos ni attaqué à domicile sɔgɔmada in na dɛ. Bozow ye n somɔgɔw ye. Mais bozow delilen don soli ka wuli la nɛnɛ tan anw bɔ an ja ka sabula anw ye ji kɛrɛfɛmɔgɔw ye. Aw yɛrɛ ye jitigiw ye. O t'aw ko la basi ye Lajos sɔɔni i ni kanubagaw bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ don kibaru ale kɛnɛ kan o la bi jɛmukan kɔnɔna la anw ka laseliw bɛna boli minnu kan kunnafoniw bakurubaw olu filɛ nin ye Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron ale ka nali ko kuma kɔni fɔlen no an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔna la a kan ka bisimila Mali kɔnɔ yan nɔ tɛnɛ nata ni o bɛ bɛn décembre kalo tile 20 ma o la ka kɛɲɛ ni Macron ka nali ye Mali kɔnɔna la maa dɔw y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔw kan ka bɔ de ka taga Macron kunbɛn aéroport la maa dɔw fana y'a yira k'a fɔ ko Macron ka nali Mali kɔnɔna yan nɔ ko o tɛ koba ye o la hakilina jagabɔ jumɛn bɛ se ka kɛ nin ko in kan o ye anw ka sɔgɔmada in na décryptage babu ye Isa Kaba ale bɛ na hakilina miiri kɛ a ko kan o fana kɔfɛ kunnafoni y'a yira k'a fɔ dɔgɔkun laban tɛmɛnen na ko saraka bɔ dɔ kɔni kɛra kitakaw fɛ yen nɔ o la an bɛna wele bila o ko labɛnbaga jɛkulu maa dɔ ma ni o ye collectif pour la refondation ye n bɛna wele bila maa dɔ ma o ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye ni saraka bɔ in kan assise nationale pour la refondation ni o bɛ sigi k'a fɔ ba ko fɔ o min baaraw yɛrɛ nun donna ka ban an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔna la phase communale o kɔni o kɛra ka ban fɛn bɛ tali kɛ cercle taw la olu dɔw fɛnɛ bɛ sen na o la an bɛ taga Gawo marabolo kɔnɔna la assise baaraw kɛra cogo di yenkaw fɛ yen nɔ anw ka lasigiden Bakari Sidibe anw ni ale bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ bi sɔgɔmada in na ale ka se ka assise kunkan ko kunnafoniyaw di an ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo marabolo ale kɔnɔna la o fɛnɛ kɔfɛ fɛn bɛ tali kɛ sori la ale bɛ bisimila sɔgɔmada in na jɛmukan kɔnɔna na tani ka segin bɛ cogo di bi alamisadonya in na an ka sirabaw bɛ lahalaya jumɛn kɔnɔna na bilasiralikanw ye jumɛnw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɔ Anazɛri fan fɛ o laseliw bɛna kɛ Sori Ibrahim Diallo ale fɛ jɛmukan in kɔnɔna na Hawa Daɲogo ale bɛ bisimila bi ale ka se ka ɲɛfɔli kɛ kɛnɛya kunnafoni o kan fɛn kɔni bɛ tali kɛ kuna sini na docteur bɔra ka ɲɛfɔli kɛ aw ye densɔrɔbaliya kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow ka côté la yalima ko cɛw ta dun bɛ lahalaya jumɛn kɔnɔna na docteur bɛ tɛmɛ ni o laseliw ye Alexis Kalamiri bɛ bisimila a ma sɔn fɛn min ma kunnafoni di gafe minnu bɔra bi alamisa olu ɲɛfura fɔlɔ laseliw o fɛnɛ bɛ kɛ jɛmukan in kɔnɔna na ka fara anw ka don fali duman kan don kibaru ale bɛ Lamusa Sanogo Lajos bolo sanga kungurunin aw ni Lajos bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ don kibaru ale kɛnɛ kan nka yanni o cɛ wagati boloda cogo filɛ.
wakati ni yale bolo da chugoye mali marabolo konnala sankolo obena jeya mali marabolo bela jilin kono fona bora tawdin kaufe no fem kon metalike nogola ko obetike kabala femni fonene fien yo obechi anga marabolo kilingina bela jilin konnala ina fola dala kula ko mali chama marabolo ka fara koron fe marabolo kan bik le gaina ko gele afitini gon medolu ga rojan flella ka so yake gongoni rojan fleli mi hakiya baitaka mi mesdames les kilomètres woro ka tabla fo kononto la mali fanto fe ko gele atena na do yelu la ka so yake gongonchi ola bik le gaina kle bota hakiyo olu chogoya yeniye kai kulikoro sikaso klegaina uluka klebota hakia beke digere bisaba ani woroye segu ka uluta bijo bisaba ani wolon vlala mopti uluta beke digere bisaba ani woroye tomboktu uluta be jingana bisaba ni sabala gawo ka uluta bijo digere bisaba ani nanina Kidal uluta be jingana digere bisaba la menaka uluta beke bisaba ani fly tawrin marabulu konnala ko bik legaina uluka klebota hakia bijo digere bisaba la buguni ani kuchala oluta beke bisaba ani wolo vlaye kita kaw oluta beke bisaba ani woroy nyoro ani nara ka fara duwanzan kan oluta bijo digere bisaba ani durula samara bolo konona na bik legaina oluka klebota hakia bijo digere bisaba ani wolo vlala banyangara oluta beke bisaba ani woroye joila oluta beke bisaba ani wolo vlaye Bamako district konna la ko noko obeda kabala fonene fien benachi na fien fanga otena na bonya ko sobe yoro jan flali nasiratiga ufe ko gongon kon mena ke sababu ka gele fitinundo ola wa yoro jan flali madame le kilomètre woro la ka tabla kononton bonyon kola bik le gaina kle bota hakia Bamako district konna la obeke digiri bisaba ani woro yi Bamako na lamini so ko marina kene chirane ke kanye woro otemeleni sanga binani ani wolo vlaye kilibena binege kanyeta ani shekini alete menani sanga shekini ni wakati bulu da chowe ka di au kilingelena bela jilema duba kono moko fratu ko dala mauka adikunye au ma awosika au tana au bladon au ka kile journée konnala ko alaka bi alamsa kile heredi ambela jilema nige kanye wolon vla sanga muwa ani nani don kibaru ale wakati sera mimena lase au ma la josfe kuna foni te dugu mina oye dibima roye renouveau kanumba wala sa o kwase ka bodibila kuna foni ko nazira tege fe ni jemuka insigi kunye oye la yosi ni be sira dima igatemeni kiboro sable tege korola falino so madaina kosobe fanta to mutambi fo kokura kunka lajaba ni lamebo fo malikono aleni malikoka o biso madaina mimbe talike donc waru kulula renouveau matin konna na bakruba sababu bambulo koro mimbe talike chamanche bolo konna ulika jo kongera Bamachu fe ninga civilu do ta yow ubuka marala o mase kubla mina nyefolike mawyo okoka bakruba foloy flana bitalike Francis jamana nyama alika nalila onga jamana konnana tenena ta kalokle muga desambu kalo samba fla ani muga ani kile ubina seka pama fe jumenga na hakina fo okoka bakruba sabana be talike o ulika jo mimbike sanga ani wati kana suba ubulu onga jamana konnana ni esekeseka ludo bulu besikisenga nyona baro wike Dr. Somumbe barakin Dr. So belajele walma musa nyalendo na belajele amina andama ofana kumala ninga nyefolike awye ne bakruba subay misimo mena do munche mo ninga aw bokku na sirla bismillah kuna funiko nasralla ombe awla donia ka fo chamanche bolo yanfa fe meme ya talike ma ata ani ko bonyongo ulu kon tara yow Bamachu kon fe ninga kenemene ne uye al nasro naga to ninga ofe al nasro wuli ga jo fana chamangera meme tseka ke sababu ye manu numbe se ka labla chugo mina ka bo Bamachu bolo ni wale nun kon kera kalo klita ka tabla kalo klita ani flala novembre kalo onga ambe domine na fo sisa fo mimbe esena wuli ga jo fe kero maseka ke buye kamanu nun koni nlabla mamu fana no luchira monsieur le maire kon fait bangas marabulu nyama o luye pini pa bela jilike wala sa mamu no lu be la saguledo Bamachu bolo lukaseka labla chugomena onga umaseko ulabla kibaramu yere sorla ajrala ka fo Bamachu ye mamu ta yow o ku kemeka kasabi ko de fo ka fo sefa war million ta fo ko dafiana on no kon make ko mimbe talike no blali kabe agole akosobe
kunnafoni ko nasira la anw bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ feerekɛla dɔ kɔnɔna banbaciw taara bi a ka tɛnɛn tɛmɛlen kalo tile 13 desanburu kalo san 2021 a kɛra a mɛnna ka kibaruya y'a jira k'a fɔ maa ninnu kɔnɔna bi a ka waati min na a kɔni bɛ ka bɔ a ka butigi kɔni kɔnɔna na u ye nin wale in kɔni kɛ kabini o kɔni kɛra feerekɛla minnu bɛ mɛnaka yan fan fɛ bɛɛ lajɛlen ka bitigi kɔni datugu tarata don o kɔni kɛra sababu ye ni ka gɛlɛya kɔni don maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sanu kɛ n'olu bɛ mamago ɲa bitigiw la ni ka gɛlɛya caman kɔni don olu kɔni ka saniko fan fɛ nka kibaruya kɔni jɛlen k'a jira k'a fɔ fɛn min kɛra sababu ye ni u ye marifa kɔni dasi nin feerekɛla in na o kun ma dɔn fɛn bɛ waati min na i n'a fɔ sisan fɛn min b'a bɔ a donna nataw la an bɛ ɲɛfɔli kɛ aw ye o ko kan. kunnafoni ko nasira la ali be ba fila bɛ yan fan fɛ min bɛ tali kɛ sɛnɛkɛla dɔ kɔnɔna ta de ye ale ka ɲɔforo kɔni minɛ n'a bɛ bɔ GDB a filɛ nin ye ekuru yan fan fɛ soro mana ale commune kɔnɔna na ta kɔni wulila tɛnɛn don ka taa bila tarata la kalo tile 14 desanburu kalo san 2021 nka ta yɛrɛ kɔni fɛn min kɛra sababu ye k'a don foro kɔnɔna o kɔni maa si tɛ a cogoya dɔ fɔ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan hali n'a sɔrɔ forotigi kɔni kun labɛnnen don min bɛ tali kɛ foro kanni la ɲɔw bɛ se ka tigɛ cogo min na yanni o kɔni cɛ dɔw tasuma de kɔni wulila ka fa bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ a ma ɲɛ min kɔ sigilamaw kɔni wele bila jamana faamaw ma ani maa ŋaniya ɲumanw ma u bɛ se ka dɛmɛ don cogo min na ni tigilamaw ma walasa nin n'a ɲɔgɔnna bɛ se ka kunbɛn cogo min na ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ani dɛmɛɲɔgɔnya bɛ se ka ta ka sɛgɛrɛ cogo min na baloko fan fɛ. An y'a fɔ bakurubaw kɔnɔna na Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ale makɔnɔlen don anw ka jamana kɔnɔna na tɛnɛn nata kalo tile 20 desanburu kalo san 2021 o kibaruya y'a jira k'a fɔ a kɔni mina na ani jamana faamaw kɔni mina ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya nka maaw hakili bɛ fɛn min na n'o bɛ tali kɛ farancɛ fanga ale mɔnɔbɔli yalima o ko n'a se ka kuma o ko kan wa o ɲininkali kɔni tɔmin kɔni bɛ hali n'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Faransi ni ba Maliba cɛ kɛrɛnkɛrɛnya la maa mun bɛ fanga la nin waati in na n'o bɛ an kɔni ka transition maaw kɔni ko fɔ gɛlɛya misɛnnin kɔni bɛ u ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ hali n'a sɔrɔ ko kɔni bɛ ka sen sɔrɔ dɔɔni dɔɔni o gɛlɛya yɛrɛ kɔni daminɛna kalo tile 24 mai kalo san 2021 o waati min na fanga jaso baaraw sigira Senga ani kalo tile 18 utu kalo san 2020 nka min bɛ tali kɛ Emmanuel Macron ka nalen na u na kuma caman batiri u ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ Rusilakaw kɔni ka maa mun kan ka na n'o bɛ lakanabaw kɔni ko fɔ kɛrɛnkɛrɛnya na Wagner o ka nali ko n'o ye cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnen ye min kɛnyɛrɛye cakɛda lakana a sira fɛ o kuma min kɔni fɔra yalima o na o kuma batiri u ni ɲɔgɔn cɛ walasa danga se ka sigi o ko kɔni na wa walima farancɛ fanga ka se ka mɔnɔbɔ dɔ ka dɔ bila dɔ ka dɔ ta o kɔni kumaw fana bɛ sɔn ka bila a sen na o min bɛ tali kɛ CEDEAO fana hakilina ye fɛn min ye n'o bɛ tali kɛ kalafiliw labɛnni olu bɛ se ka sen sɔrɔ cogo min na anw ka jamana kɔnɔna na u y'u bolokɔniden si février kalo kɔnɔna san 2022 farancɛ fanga maa ɲɛmaaw na sɔn o ko kɔni ma wa o bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn ko bɛ cogo min na nin waati in na o kuma kɔni bɛna juru bɛna cari kosɛbɛ u ni ɲɔgɔn cɛ walasa hakilinaw ka se ka bɛn kelen mɔ nka sigikafɔ kɔni ye a caman kɔni fura kɔni ye o Faransi n'a a jɛw olu fɛla kɔni tɛ Wagner kɔni nali ye anw ka jamana kɔnɔna na nka kɔni maa tigɛ daw da la nali kɔni maa kɛ kalo tile 20 a bɛna kɛ sababu ye bɛn ka se ka kɛ kow kɔnɔna bɛn ni kelenya ka se ka sabati maaw ni ɲɔgɔn cɛ hakaja anw ka jamana ni a terre jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ Faransi n'a a ɲɔgɔnnaw. An y'a ɲɛfɔ aw ye bakuruba kɔnɔna na min bɛ tali kɛ dɔgɔtɔrɔsow kɔni na wulikajɔ bɛ kɛ sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la ka se ka ɲɔgɔndan kɔni sabati u ni ɲɔgɔn cɛ baara kɛcogo fanfɛ sanuya fanfɛ ani kow yɛrɛ taabolo cakɛda dɔ sigi bɛ Senga n'a bɛ wele ko agence nationale d'évaluation des hôpitaux olu kɔni ye wulikajɔ caman kɛ Amadu Jara ale yɛrɛ bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a ma ɲɛma fana kumana a ko kan an ka jɛ ka ɲɛmada fɛ. walasa cogo min na jamanadenw olu ka se ka furakɛli ɲuman sɔrɔ o ye jamana ɲɛmaw olu ka miirina dɔ ye walasa o miirina in ka sabati cakɛda bilala sen kan n'a bɛ wele agence nationale d'évaluation des hôpitaux ANEH cakɛda walasa cogo min na ka se ka kɛnɛyasow k'olu sɛgɛsɛgɛ u ka baarakɛtaw la hôpitaux bɛ baara kɛ fɛn o fɛn kan k'a daminɛ mɔgɔ kunbɛncogo k'a
k'a daminɛ furakɛli cogo k'a daminɛ ɲamanw bɛ jɛgɛ cogo min na k'a daminɛ fɛn o fɛn bɛ hôpital kɔnɔ fɛn o fɛn je dis fɛn o fɛn b'a kɔnɔ ka o sigidenw ta k'a lajɛ kelen kelen k'a lajɛ k'a bɛn ma. kɛnɛyasow ka nin sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ kɔnɔna na waleya 17 o de bilalen bɛ sen kan n'u yɛrɛ bɛ wele indicateur. sigiden bɛɛ tɛ taa furakɛli sira kan fɛn wɛrɛ b'a la min ni furakɛliw fana sira tɛ kelen ye donc même a sɔrɔ dondaw ni u ka gouvernance u bɛ conseil d'administration bɛ gérer cogo min na olu bɛɛ fɛnw bɛɛ dɔ b'a la ani sɔngɔko b'a la. ANIH maaw dɔgɔtɔrɔso maaw kɛnɛya lafasalikɛbaw kɛnɛya lafasalikɛtɔn maaw minisiri min ɲɛsinen bɛ kɛnɛya koɲɛw ma kuma lasurunyana maa ma ɲɛsinen bɛ kɛnɛya koɲɛ ma olu bɛɛ sen dennun don dɔgɔtɔrɔsow olu ka baarakɛtaw o sɛgɛsɛgɛli la walasa k'a yira k'a fɔ baara in a bɛ kɛ jɛlenya kɔnɔ. sisan u bɛɛ bɛ na u bɛɛ b'u ka jaabiw yira a bɛɛ bɛ yira donc n'o fana kɛra u mana valide pewu o mana ban pewu tuma na rapport final bɛ kɛ. Sima n'olu taara u bɛɛ bɛ segin u ka sigiyɔrɔ u bɛ compter u ka baara kɛ maintenant ANH bɛ sɔrɔ ka jatew kɛ sisan parce que sigiden kelen kelen na point b'a la donc o point o fana tɛ ko n'a fɔ ANH bɛ sigi ka fara fara ɲɔgɔn kan non mansinw b'an bolo logiciel b'an bolo minnu n'i y'a don a kɔnɔ dɔrɔn a yɛrɛ b'a bɛɛ calcul kɛ. kabini nin baara in daminɛna min ye ka kɛnɛyasow sɛgɛsɛgɛ u ka baarakɛtaw la a kɛra sababu ye ka se ka yɛlɛma caman don kɛnɛyasow olu ka baarakɛtaw la. classement in kɛ kun tɛ k'a fɔ ka dɔ la gosi ka hôpital dɔ la gosi non la gosili ko tɛ a kɛ kun de sisan fɔlɔfɔlɔ an bɛ se k'a fɔ ɲinan yɛrɛ ta in parce que sisan a faamuna daminɛ na o bɛ to kun bolo k'an bɛ ka taa k'u fadenya ɲɔgɔn na mais sisan u bɛ k'a faamu k'a fɔ nin kɛkun yɛrɛ ye ka se k'olu yɛrɛ u ka se k'u améliorer. k'a yira k'a fɔ kɛnɛyaso 3 minnu ye bɛɛ lajɛlen dan olu bɛna dɔn alamisadon ɲɛnajɛ dɔ senfɛ ni o kɔnɔna na minisiri min yɛrɛ ɲɛsinen bɛ kɛnɛya koɲɛw ma ale ɲɛna. o ɲɛnajɛ in ta ko sabanan baaraw bɛ sigi sen kan i n'a fɔ Amadu y'a ɲɛfɔ cogo min na ka kɛ ni jaabiw kɔni sɔrɔli sɛgɛsɛgɛli mun bolodala kɛnɛyasow kunda kɛrɛnkɛrɛnyana kɛnɛyasoba mun bɛ anw ka jamana kɔnɔna na marabolo ale ni Bamakɔ fo ka taa se Kati kɔni mɔ wulikajɔ fana kɛra anw ka kunnafonidi ɲɛmayaso kɔni fɛ k'a jate minɛ maa fatutaw k'olu jate minɛ dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna ani gɛlɛya min bɛ dɔgɔtɔrɔsow la wasa donna hôpital Gabriel Touré la Awa Sarungu n'a ka jatala Jakara Omar Keita olu ye mun sɔrɔ an ka jɛ ka ɲɛmada o fɛ o koda la. Gabriel Touré ye dɔgɔtɔrɔso ye min jatelen don Mali dɔgɔtɔrɔsobaw fɛ wa maa minnu bɛna u yɛrɛ lajɛ ni dɔgɔtɔrɔso kofɔlen na o de ka ca ni Mali dɔgɔtɔrɔso bɛɛ ye hali n'o y'a sɔrɔla jama ka ca ni kɛnɛyaso in kɔni bɛ k'a seko bɛ kɛ walasa dɔ bɛ se ka bɔ maa sata la cogoya min na o de la Gabriel Touré ɲɛma a ye ɲɛfɔli damadama kɛ o maa sata pourcentage la. Voilà, kɛmɛ sarala Gabriel Touré kɔnɔ mɔgɔ 2 ani tilankɛ hakɛya de bɛ fatu muso kɔnɔma minnu bɛna jiginni kama. Bon, yan an b'a fɔ mortalité maternelle intra-hospitalière min ma néonatale intra-hospitalière min ma o y'a ye ni denw nana ka taa wolodon na fo ka se tile 7 minnu bɛ se ka kɔsegin donc o bɛ taa fo kɛmɛ sara o kɛmɛ sara den 30 hakɛya la o y'a ye banabagatɔ kuruba n'i y'a ta mɔgɔ 100 sara la n'u nana mɔgɔ hakɛya joli de bɛ fatu o ye mɔgɔ 13 ye. Ka kɛ ne ni kɛnɛyaso in ɲɛmaa ka fɔli ye kabini ɲɔgɔndan tɛmɛnen baara caman kɔni kɛra walasa dɔgɔtɔrɔso nabaw bɛ se ka nɔgɔya sɔrɔ cogoya min na doni kow la. Ni mɔgɔw nana Gabriel Touré la kunbɛli bɛ daminɛ depuis an b'a fɔ yɔrɔ min ma bureau des entrées n'o ye biyeta yɔrɔ ye baarakɛyɔrɔ dɔ bɛ yen olu ka baara bɛnnen don ka mɔgɔw kunbɛn k'u taa yɔrɔ ɲɛf'u ɲɛna u nana kun min kama a bɛ kɛ cogo min k'a ɲɛfɔ fo ka se dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na u kan ka taa baara la service min na u b'o yɔrɔ ɲɛfɔ n'u taara u kan ka ɲɛsin yɔrɔ ma olu de bɛ f'u ɲɛna accueil organisé len bɛ ten ka taa den banabagatɔ dontɔ fo k'a bɔ normalement o bɛɛ circuit de accueil la. Bana caman de bɛ furakɛ Gabriel Touré kɔnɔna na wa furakɛlikɛla ninnu yɛrɛ u b'u segu n'u damayira kɛ walasa ka baara ɲuman kɛ banabaatɔw ka lafiya kama. Bon, san 2020 kɔnɔna na an ye mɔgɔ 100 ni mɔgɔ 2000 ani mɔgɔ 588 o de lajɛra Gabriel Touré kɔnɔ yan o cɛla mɔgɔ 20,000 ani mɔgɔ 400 ani mɔgɔ 58 olu de ladara olu fana cɛla mɔgɔ 17,000 ani mɔgɔ 900 ani 84 olu de nana urgence fɛ. Nka o bɛɛ n'a ta gɛlɛyabaw bɛ ni kɛnɛyaso kofɔlen na i n'a fɔ to dɔw fɔra i yɛrɛ kulera gɛlɛya minnu b'an kan o gɛlɛya bɛ daminɛ kabini yen de
banabagatɔ bɛ bɔ yɔrɔ minnu na fana banabagatɔ kan ka na waati min a tɛ na waati la an b'a fɔ o ma an ka dɔgɔtɔrɔkan na ko le premier retard o bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye n'a sera dɔgɔtɔrɔsoba la ani n'a bɔra yen fana a bɛ waati min kɛ a bɔyɔrɔ ani dɔgɔtɔrɔsoba cɛ o fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka banabagatɔ ninnu caman fana ka fatuli teliya an ka degun fana dɔwɛrɛ ye jumɛn ye kabini san 2017 bɛɛ y'a ye gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ o nana ni mun ye o nana ni an ka musaka min bɛ di dɔgɔtɔrɔsobaw ma k'u bɛ baara kɛ n'a ye o musakaw ɲɔngirila kosɛbɛ. Gabriel Touré la sinsi kelen don kosɛbɛ kɛnɛya ko kan walasa nɔgɔ kana kɛ sababu ye ka dɔ fara banabaatɔw ka bana kan. Bon n'i ko saniya dɔgɔtɔrɔso la ale ni dukɔnɔna saniya tɛ kelen ye. An b'a fɔ min ma ko BCA ka yɔrɔ furan ka jɛ ka ko ka jɛ o ye saniya fankelen mɔgɔw b'o de ye. Bon yan nɔ service d'hygiène de occupelen bɛ saniya boli la kosɛbɛ. Nka o saniya kɛrɛfɛ min ye saniya gɛlɛman yɛrɛ yɛrɛ anw bolo o y'a ye ni banabagatɔ donna a kana bɔ ni bana ye. O bɛ kɛ cogo di fo baarakɛlaw yɛrɛ de b'u wasa don u ka baarakɛminɛw na ni stérilisation b'o la a bɛ fɔ ni baara kɛra ni dɔw ye u bɛ jeni dɔw bɛ yen u bɛ jɔsi ni furajiw ye pour que u bɛ baara kɛ ni minɛn min a kana se ka yɛlɛma mɔgɔ wɛrɛ fɛ. Aw k'a dɔn k'a fɔ ko Gabriel Touré kɔni ye foroba kɛnɛyasoba ye min ka maa sɔrɔta tile kɔnɔ a bɛ taa jɔ fo maa ba saba ani a kunkanfɛn na. An bɛ to hali bi dɔgɔtɔrɔso lahalaya kɔni kan ka bɛn ni don min sigin bɛ sen kan n'o bɛ bi dunya yɛrɛ kɔni ko fɔ jaabiw kɔni olu jirali kɔni na nka wulikajɔ fana kɛra an ka kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ pɔnze ka jateminɛ kɛ o baara mun sigira sen kan hali n'a sɔrɔ san 2020 ma jaabi ɲumanw ni fɛnw caman kɔni sɔrɔla min n'o kɛra kunnawolo caman kɔni ye nka hakilina kɔni bɔra ka bin min bɛ tali kɛ pɔnze dɔgɔtɔrɔsoba ale ma ɲɛma danga fɛ Ousmane Sagara ale ni Mantala Ouattara olu ka kuma galama la an ka jɛ ka ɲɛmada fɛ. San o san an ka kɛnɛyasobaw olu bɛ kiimɛ ni jateminɛni sira dɔw ye ni u yɛrɛ dalen don jateminɛni kumabaw ani ka taa se jateminɛni kɛrɛnkɛrɛnnenw ma. Fɛn min kɔni kɛnɛyaso min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma Centre National d'Odontostomatologie ale kɔni ka jateminɛni kɛrɛnkɛrɛnnenw olu ma se ka kuruba sɔrɔ i n'a fɔ san tɔw ta. Coronavirus yɛrɛ n'i y'ale lajɛ ale yaala yɔrɔ bɛɛ ye ɲɛdayan fan de dani nun fanfɛla ninnu an dun ka baara fana b'o yɔrɔ fanfɛla de la donc o sababu la an ye machine baara bɛɛ jɔ fɔlɔ ni mɔgɔ min ko machine baara jɔli ni furakɛ bɛɛ b'o la donc évaluation nana ko o cadre de kɔnɔna na évaluation nana sɔrɔ an bɛ o la donc a y'a sɔrɔ an ye baara minnu kɛ san tɛmɛnen ninnu an ma se k'o baara ɲɔgɔnna sɔrɔ donc a jouera an ka chiffres kan an évaluer len an évaluer an ka indicateurs u to jiginna kosɛbɛ ɲina indicateur dɔw b'an bolo u b'a fɔ minnu ma ko indicateur spécifique et an fɛ yen o 4 b'an bolo n'i y'o 4 lajɛ o 3 bɛɛ bɛ furakɛli de kan o 3 min bɛ furakɛli kan 3 bɛɛ bɛ kɛ ni machine de ayiwa yara ni machine kɔni baara jɔra wajibi o 3 bɛɛ bɛ jigin donc o kɛra sababu ye k'an ka o indicateur 3 bɛɛ lajigin chiffre jiginna. Nka fɛn min kɔni ye jateminɛni kumabaw ye kuru dɔw sɔrɔla olu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min kɔni ye k'a fɔ maa minnu bɛna furakɛli la olu ka nisɔndiya a kɛ. Maintenant banabagatɔw ka nimisi wasa dɔgɔtɔrɔso fréquenteli la le fait que banabagatɔw bɛ na n'a kunbɛla ka ɲɛ n'u ma kunbɛ ka ɲɛ an ye se sɔrɔ o la mais o mana kɛ cogo o cogo banabagatɔ ye banabagatɔ ye o de y'a to anw bɛnna 82% o la mais quand même on trouve que an yɛlɛla anw ye cɛsiri baara dɔw damadɔ bɛ an y'o kɛ surtout hygiène hospitalière n'i ko ko hygiène parce que dɔgɔtɔrɔso kɛnɛya yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ tagana ye sanuya ye. Kɛmɛ sarada an ye 66 sɔrɔ mais o sɔrɔla cogo di parce que salon an ye 100 sɔrɔ parce que cette fois-ci o sɔrɔla cogo di parce que ANH bɛna ka évaluation kɛ tuma min na o y'a sɔrɔ an ka ɲaman bilayɔrɔ laban o ɲaman tun ka ca kosɛbɛ. Fɛn min kɔni ye CHU Senosi kɔnɔna ye jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko baara caman kɛra min bɛ se ka kɛ sababu ye ka banabaatɔw yɛrɛ kɛnɛyali la nɔgɔya o de hukumu kɔnɔna na fɛn min kɔni directeur général adjoint min bɛ yen nɔ ale y'a jira k'a fɔ ko nin jateminɛ min bɛ kɛ ka ɲɛsin kɛnɛyasow ma ko a bɛ fo kosɛbɛ. ANH de bɛ baara dɔw kɛ k'a jira hôpital min sera ka baara ɲuman dɔ kɛ hukumu dɔw kɔnɔna na ka ANH fɔ o la yen nɔ ANH fɔ o la kosɛbɛ an n'o cɛ an ka professeur Ontanyana mais a kun ye baara caman bolo da an ye yen nɔ ka jira mɔgɔw la k'a fɔ min sera Senosi la an bɛ se ka baara mun k'u ye u ka ni kɛnɛya kɔnɔna na.
an bɛ hakililajigi kɛ k'a fɔ san tɛmɛnen kimɛni okumu kɔnɔna na fɛn min kɔni Centre National d'Odontostomatologie ale nana jɔyɔrɔ 7 de la. Ni furakɛyɔrɔ nin tun ye olu ka baara mun n'u y'o sigi sen kan gɛlɛya min b'u dala ka se ka ɲɛfɔli kɛ Umaru Koyita ale de wulikajɔ baaraw sigi sen kan dɔgɔtɔrɔso caman min kɔni ye baarabaw kɔni kɛ ka bɛn ni bidon in kɔni ɲɛnamali kɔni ye min bɛ tali kɛ kunnafoni nataw la an n'an da ma caman la ni ka ɲɛfɔli kɛ aw ye ka bɛn ni waati cogoya ye Fanta Tumuta nin kɔni ye ka dɔ ta ko fɔlɔ o mina kɔni sani ne ni ala ma basi kɛ ta ko filanan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan. Siga t'a la yanni o cɛ an bɛ tɛmɛ ni kunnafoniya tɔw ye sabula a ka ca an tɛgɛ kɔrɔ kosɛbɛ. Ne ni lajɛbaw ni lamɛnbaw bɛna dɔn Sori bɛ fan kelen min fɛ ni waati in na Sori Ibrahim Diallo ale kan ka kɛ sirabɛncɛ la fila ni Solikawuli kɔni o